limaniya di ma ko ni ko ma nɔgɔ dɛ n bɛna ɲɛfɔli bɔ yen na sisan a yɛrɛ sigilen bɛ salon na n'a kɛra cogo min na dɔrɔn n b'a ɲɛf'i ɲɛna vraiment du courage a ma nɔgɔn cogo si la k'an bɛɛ wala fɔlɔ ni so bin ko in samiya mana don kuma bɛɛ i b'a mɛn ko dɔ de ka so bin na jɔn fana ka so bin na tugun mami kɛ ale de tun bɛ k'an wele sisan mami jumɛn n cousine mami min bɛ kɔdabuguni na cɔ o yɛrɛ de bolo kɔdabuguni so bin ko in fana a ma kamanagan ye sa mami ko de ko an ka ɲale ma kunu sanba min na o de filɛ nin ye ka a n'a ka denbaya bila kɛnɛma parce que so bɛɛ de cira u sira kɛnɛma ko fo n'an b'a lajɛ ka si yɔrɔ d'u ma bon e cousine tɛ ne cousine ya i b'a lajɛ i bɛ den bila ka chambre d'amis fila ninnu arranger n'a sɔrɔ u bɛ kungo kɔnɔ mais n'u ma fɛɛrɛ kɛ kɔdabuguni so bin ko in na san o san c'est le même problème dabali ma ban wa et puis min yɛrɛ nana n'an k'a tɔ bɛɛ la u tilala ka kɔfolo nin feere waritigiw ma olu fana nana kɛ étage bajo ni villa bajo ye n'o so ma bin kun bɛ bin mais diyagoya ni ji kɔni nana ji bɛ tɛgɛ sira de ɲini a yɛrɛ la a bɛ walankata ka don fantanw ma u b'a fɔ yɛrɛ ko ji t'a boli sɔrɔ a kɔrɔ fila dɛ kuma donnaw ko ten mɛnɛ mais soko in dɛ sojɔ ko in n'an ma ko jateminɛ so de bɛ ka jɔ fan bɛɛ fɛ fɛn bi terrain bɛɛ kɛra feere yɔrɔ ye ne yɛrɛ tɛ ka jɔrɔ sa kɛnɛ min bɛ ne bolo u kana na dɔ jɔ ye kɛnɛ dɔ bɛ bolo an ka nin makari ko kɛ soko la sanni an ka yan sɔrɔ kɛnɛ fɛrɛlenba min bon i ye labɛn de i kunkolo in fɛrɛlen bɛ cogo min na ko cogo di ne tɛ ka siran u kana na dɔ jɔ i kunkolo in fɛrɛlen don koyi ne de kungo k'i cousine bɛ na yan u sen tɛ don yan ala ne bɛ kulonkɛ la sa ni ko i fɛrɛ sa kulonkɛ i ka manamana ko nege tɛ na ba taa yɔrɔ wɛrɛ cogo wɛrɛ la u sen tɛ don yan lebo ne bɛ kulonkɛ la sa wa k'a tɛ kulonkɛ de dɔn kulonkɛ tɛ kɛ cɛ in fɛ ala lebo